dugu bɛ ka essayer ka ko bɛ gɛlɛya a bɛ ka nɛgɛ dɔrɔn kunu a ye nɛgɛ n taara nɛgɛden n ye nɛgɛden san k'o kunu denni mana ni docteur Mayiga kun tɛ san b'a sɔrɔ ne ka ko ba bɛ kabako da o bɛ se ka kɛ cogo di ni ye manamana ko di Aïssa Aïssa tɛ yan donc i bɛ ɲɛ sa k'i ɲɛ ci n kan quoi e ka nin ye mun ko ye tantɔ i jo tɛ mun na kunu k'i wele i ko i bɛna na ko n ka téléphone tiɲɛna i fɛnɛ tɛ ten dɛ n tɛ i ka manamana ko la de i ye nɛgɛ ni docteur Mayiga yɛrɛ kun tɛ sisan b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ne ye mun ko ye delila sa i tɛgɛ dɛ dusu b'a mɛn ni ko min bɛ n baga ci la i bɛ sigi n bɛ taa ka na i bɛna walayi n bɛna sa non i yɛrɛ b'a dɔn cɛ n tɛ dimi kɔrɔ sa i m'a ye ko n'a kɛ cogoya de don sinon nin tɛ dimi kungo i y'a ye wa komi an bɛ to a kan ta ka na i bɛna non ta ka na n tɛ ne dimina i kɔrɔ o tɛ k'an yɛrɛ faga ta ka na problème t'a la masakɛ ka ɲɛtaga ye mun ye n'i y'o sɔrɔ n k'i ko